Suleman Ag Bagawa, n'ale ye État islamique cɛba dɔ kun ye, ko Mali finitigilakaw ye ale kɔni faga Menaka fan. An balimaw, aw bisimila ye min ye Maliactu ka bɔlɔlɔ siraw ye. Tɛnɛdonna juillet kalo tile 21 kɔnɔna la, Mali finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ, n'o ye état major général des armées ye, ko ale bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ani Mali kɔkanna bɛɛ lajɛlen, k'a yira k'a fɔ k'u ka baara dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya hukumu kɔnɔna la, u sera k'u bolo da min ye banbagati ɲɛmɔgɔ dɔ ye, ni ale tɔgɔ ye Suleman Ag Bagawa. O waleya in kɛra min ye Tɛnfadimata ye o fanfɛla la, ni ale yɛrɛ bɛ Menaka mara la. Nin sɛbɛn in kɔnɔna la, o y'a yira k'a fɔ maa kofɔlen filɛ, n'a yirala k'a fɔ ko finitigiw y'o faga, k'ale ye maa ye, maa min dɔnnen don kosɛbɛ Menaka fan fɛ, ka sababu kɛ a ka banbagati walew ye a n'a ka jagɛlɛya wale ye ka Menaka n'a lamini bɛɛ lajɛlen na. Ni maa kofɔlen in, ko ale nɔ bɛ ko caman na an ka jamana kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye jatigɛ walew ye k'a ta ka ɲɛsin du kɔnɔ mɔgɔw ma, ani min ye janfa jugu ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Wa dɔw la yɛrɛ, maa dɔw bɔnɛla u ni na a ka janfa ninnu kɔnɔna la. Ni maa kofɔlen, ni ale ye Suleman Ag Bagawa ye, État islamique maaw ka cɛba dɔ kun don, a ye baara jugu caman ta ka ɲɛsin an ka jamana ma. O de kun na min ye Mali finitigilakaw ka nin baara ɲɛdɔn ye ani wa n bɛ se baara la kɔnɔna la, u wulila ka se ka taa ani maa kofɔlen in kɔni faga. Wa u y'a yira k'a fɔ ko nin t'a bannen ye. Mali finitigilakaw ko olu ka baara de ye min ye ka lakana ale ni bɛn ni sabati la na jamana kɔnɔ, walasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka ci la ka sɔrɔ i ma siran. État major général des armées a y'a yira k'a fɔ k'aw bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo, wa k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele, bɛɛ k'i jasigi, wa bɛɛ k'i kɔlɔsi yɛrɛ la. Wa n'i ye kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ, i ka wuli ka se finitigilakaw ma, i k'o kunnafoni ɲɛfɔ. Wa a y'a yira k'a fɔ fana, min ye Mali finitigilakaw ye, u bɛ jɔ su ani tile walasa lakana bɛ se ka segin, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka fanfɛla la, ani min ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ye, bɛn ni sabati bɛ se ka na cogo min na, k'o ye olu kɔni ka laɲini ye, wa k'u bɛ laɲini se a dan na. Wa a y'a yira k'a fɔ fana k'a bɛ finitigilakaw fo kosɛbɛ u ka cɛsiri u n'u ka jija la ka jamana kunnawolo. Wa hali bi, ko nin t'a bannen, baaraw bɛ sen na walasa ni majugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min, dan bɛ se ka kari u ka majugu wale ninnu na cogoya min na. Ayiwa, aw k'an bɛn don n'a nata kibaruya wɛrɛw la.